Juma octobre kalo kile saba samba filani muga anduru DMS-TV channel so on jeyani antuma ayo bisimila DMS-TV sanfɛ foli an tan no ban kan bagana lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw ka don kibaru ni o wagati seli sani an da se an bi kunnafoni baw mani ka olu dɔw tulo kan an bɛ aw hakilina jigin k'aw bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoniya ni kanina Charlie ani k'aw hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wale kɔfɛ bi kunnafoni baw minnu b'an bolo ni ka olu dɔw tulo kan o dɔw bɛ tali kɛ Araba tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ sanba filani muga anjuru an ka Mali état-major général des armées ale bɛ communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a b'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na kan ka Mali finitigilakaw yɛrɛ kɔni taara bali banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni na Selibala Nord-Est yan fanfɛla yɛrɛ kɔni fɛ k'u taara bali ni banbaci wale man na o y'a sɔrɔ u kun bɛ ka ni dugu sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de kɔni jagoya jagabɔ yɛrɛ kɔni na k'a sɔrɔ jagoya yɛrɛ kɔni tɛ komi an ka Mali finitigilakaw kabi u kɔni balila banbaci wale man na banbaci wale man yɛrɛ kɔni fɛnɛ u ka marifaw yɛrɛ kɔni bɔ an ka Mali finitigilakaw kama nka kan ka Mali finitigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka tiɲɛni don banbaci wale man ninnu kɔnɔ Alisa an bɛ to an ka Mali finitigilakaw ka opération kow kɔni hukumu kɔnɔna la ko min ye arabadon ye octobre kalo tile fɔlɔ sanba filani muga anduru ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali finitigilakaw ye opération ba dɔ kɛ Ngolobabugu localité la ni yɔrɔ kofɔlen bɛ Marikala Nord-Ouest yan fanfɛla la n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu région yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ kan ka Mali finitigilakaw ye nin opération min kɛ nin localité kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna ko opération in kɛra sebayaba ye u bolo ka d'a kan u sera ka banbaci wale maa caman bɔnɛ u ni na ale ni ka se ka kɛlɛkɛminɛn caman fɛnɛ minɛ opération in senfɛ Araba tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ sanba filani muga anduru Mali Burkina Faso ale Niger ni o AES jamanaw ye olu ka kiriko ministre yɛrɛ kɔni kun bɛ ɲɔgɔn ye la Burkina Faso fabala ni o ye Wagadu yɛrɛ kɔni hayirala k'a fɔ ko AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kiriko ministre ka ni ɲɔgɔn ye kɛ kun de walasa ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni min ye AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka olu ka kiriko yɛrɛ kɔni texte bɛɛ lajɛlen dalakɛ ni ɲɔgɔn ye walasa min yɛrɛ kɔni AES olu ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka u cɛ jɛ yɛrɛ kɔni sinsin hali kiriko sira fɛ Tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 sanba filani muga anduru Afrique du Sud la lasigiden bɛ Faransi jamana kɔnɔna ni o ye Nko Sinati Emmanuel yɛrɛ kɔni ko bɔtara kɛ ale yɛrɛ kɔni su kan hɛrɛ dɔ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni su yelen kɔfɛ yɛrɛ kɔni ko sɛgɛsɛgɛli baaraw y'a yira k'a fɔ ko min yɛrɛ kɔni Afrique du Sud ka lasigiden yɛrɛ kɔni k'a yɛrɛ de i yɛrɛ faga a ka yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni na a y'i to a ka hôtel étage 22 yɛrɛ de kɔnɔ ni k'i fili ka jigin fo dugumana yɛrɛ kɔni na Don tɛmɛnenw yɛrɛ kɔnɔna bateau min yɛrɛ kɔni kun bɛ ka taa Gaza yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa ka se ka taa dɛmɛ yɛrɛ kɔni don Gaza sigibagaw ye ka sanga ni Israël ka wagati laban attaque nin yɛrɛ kɔni ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ kofɔlen yɛrɛ kɔni ma a yirala k'a fɔ ko bateau in yɛrɛ kɔni taatɔ Gaza yɛrɛ kɔni walasa ka se ka taa dumuni ni fura ni ji yɛrɛ kɔni di Gaza sigibagaw yɛrɛ kɔni ma komi Israël ka finitigilakaw ye k'u kɔnɔna bin ka nin wale kɛ ni ka ɲɛsin bateau maa ninnu yɛrɛ kɔni ma o ko yɛrɛ kɔni kɔfɛ min ye Colombie ye a yirala k'a fɔ k'ale ka jamana kɔnɔden 2 kun bɛ nin bateau kofɔlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko Colombie autorité mɔgɔ yɛrɛ kɔni ye laseli kɛ ko Israël ka ambassade ka baarakɛla fɛn fɛn bɛ olu ka Colombie yɛrɛ kɔni jamana kɔnɔna na k'u bɛna ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni gɛn ka d'a kan min yɛrɛ kɔni Israël ye ko a ye binkani wale ta ni ka ɲɛsin ni bateau maa ninnu ma Kunu alamisa octobre kalo tile 2 sanba filani muga anduru min ye Faransi jamana ɲɛmaa ye ni o ye Emmanuel Macron yɛrɛ kɔni ale y'a yira k'a fɔ ko kuma namaraliw yɛrɛ kɔni ka dabila k'u bɛ ko in yɛrɛ kɔni jɛya bɛɛ lajɛlen ko ni maa o maa ka drone yɛrɛ kɔni donna Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ka sanfɛla la k'a sɔrɔ Union européenne maaw tɛ drone yɛrɛ kɔni bɔ yɔrɔ dɔn wa u t'a dɔn maa min yɛrɛ kɔni t'a dɔn ko yamaruya bɛ Union européenne jamanaw bɛɛ lajɛlen bolo ni ka drone ninnu gosi ka bɛɛ lajɛlen tiɲɛ ni kunnafoniba de b'an bolo kɔrɔ bi an bɛna minnu walawala aw ye bidon kibaru kɔnɔna na Min an ka Mali finitigilakaw ye olu y'a yira araba tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ sanba fila ani muga anduru ko min yɛrɛ kɔni an ka Mali finitigilakaw ye k'olu bɛ se u ka baara la wa k'u cɛsirilen don banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli la ko kura ye araba tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ sanba fila ani muga anduru an ka Mali état-major général des armées ale ye communiqué min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko nin don kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna kan ka Mali finitigilakaw ye opération dɔ kɛ Seribala localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebayaba ye an ka Mali finitigilakaw bolo
kon don ko falen yɛrɛ kɔnɔna an ka Mali fintigilakaw olu kɔni taara bali banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔnɔna minnu kun bɛ ka wajibiya ni yɔrɔ sigiba man yɛrɛ kɔni ka k'u ka jagoya jagaw yɛrɛ kɔni bɔ banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni kun bɛ k'u ka ni jagoya jagabɔ yɛrɛ kɔni wajibiya ni yɔrɔ sɛnɛkɛlaw yɛrɛ de kɔni ka ko fɔ jagoya k'u yɛrɛ kɔni ka jaga yɛrɛ de kɔni bɔ n'u ka sumaw yɛrɛ kɔni ka u to o wale yɛrɛ de kɔnɔna min an ka Mali fintigilakaw kɔni taara bali ni maa ninnu na u ka wale jugu la opération yɛrɛ kɔni kɛra zone min yɛrɛ kɔni bɛ Shuala wɛrɛ ale ni Kanabugu zone yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ ni yɛrɛ kofɔlen yɛrɛ kɔni bɛ Seribala Nord Est fanfɛla de fɛ an Mali fintigilakaw olu patrouilletɔ yɛrɛ de kɔni taara bɔ banbaci wale man yɛrɛ kɔni kɔni wale jugu yɛrɛ kɔni na ko kabini banbaci wale man yɛrɛ kɔni y'a ye k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw ka patrouille yɛrɛ kɔni bɛ ka na u y'u ka marifaw yɛrɛ kɔni labɔ k'a essayer k'u bɛ kɛlɛ yɛrɛ kɔni kɛ an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni fɛ nka an ka Mali fintigilakaw ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman kɛra sababu yɛrɛ kɔni ni banbaci wale man y'a faamu k'a fɔ k'u kɔni tɛna na se maa ninnu na wala kɔni kɛlɛ u y'a essayer k'u bɛna na boli ko nka u kun tɛ min kalama o de ye k'a fɔ ko min ye Mali fintigilakaw ye k'olu senna ka teli kosɛbɛ o ko kun yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na an ka Mali fintigilakaw ka teliya o kɛra sababu ye n'u sera k'u bolo da banbaci wale maa fila ninnu ka teliya la an ka Mali fintigilakaw ye farapo kɛ ne ka ɲɛsin banbaci wale maa fila nin yɛrɛ kɔni ma wale min kɛra sababu ye ne ka u bɔnɛ u ni na o yɔrɔ bɛɛ la opération yɛrɛ kɔni kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw u sera k'u bolo da fusil d'assaut AK-47 fila yɛrɛ kɔni ka hale ni moto kelen yɛrɛ kɔni kan ni fɛn nin yɛrɛ kɔni kun ye banbaci wale maa ninnu de tɛ o kun bɛ ka ni minɛn nin yɛrɛ de kɔni utiliser u ka wale jugu in kɔnɔna na hiérarchie militaire ni o ye état-major général des armées yɛrɛ kɔni hale bɛ an ka Mali fintigilakaw fo kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu yɛrɛ kɔni sen donna ni opération in na a b'u fo u ka cɛsiralen n'u ka baara kɛ ko ɲuman na ni opération in yɛrɛ kɔni senfɛ ko wa an ka Mali fintigilakaw ka teliya yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye n'u sera ka sebaya sɔrɔ ni opération in fɛnɛ na wa état-major général des armées communiqué in kɔnɔna na a bɛ sinsin a ka ko kura yɛrɛ kɔni ko min an ka Mali fintigilakaw ye k'olu cɛsirilen n'u jamana kɔnɔdenw n'u bololafɛnw ka lakana sabatili la jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen na ni opération in kɔni y'a yira Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen na k'a fɔ ko min an ka Mali fintigilakaw ye ko sanga ani wagati olu kɔni bɛ patrouille kɛ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔnɔna walasa ka se ka banbaci wale maaw yɛrɛ kɔnɔna minɛ wa o kɛlen ni ka taa ni banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni bali u ka nin wale jugu in na u kun bɛna min yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin nin yɔrɔ sɛnɛkɛla maa nin yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye ni ka nin dugu sigibaa maa nin yɛrɛ kɔni nisɔndiya kosɛbɛ ka d'a kan ko banbaci wale maa nin kun bɛ ka jagoya jagabɔ yɛrɛ de kɔni wajibiya olu kan halisa an bɛ to an ka Mali fintigilakaw ka opération ko hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na don tɛmɛnenw na min ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni olu sera ka banbaci wale maa dɔw yɛrɛ kɔni bɔnɛ ho ni na Ngolobabugu localité kɔnɔna na ni nin yɛrɛ kofɔlen bɛ Marikala kɛrɛfɛla la n'a bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu région de kɔnɔna na k'an ka Mali fintigilakaw ye opération ba dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Ngolobabugu localité yɛrɛ kɔni kɔnɔna na opération min yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bolo ka d'a kan k'u sera ka banbaci wale maa caman de bɔnɛ ani na opération in senfɛ yani an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni ka taa ni opération yɛrɛ kɔni kɛ o y'a sɔrɔ min ye an ka Mali service de renseignement maaw ye olu yɛrɛ de kɔni kun ye kunnafoniya kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni sɔrɔ min kun y'a yira k'a fɔ ko min ye banbaci wale maaw yɛrɛ kɔni k'u kun bɛ Ngolobabugu localité yɛrɛ kɔni na o de kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw ma ko yɛrɛ kɔni bila da kelen da la u y'u ka kɛlɛkɛminɛnw yɛrɛ kɔni ta ne ka taa fɛɛrɛ latigɛ ka banbaci wale maa ninnu bɔnɛ u ni na k'an ka Mali fintigilakaw ka bolofara dɔ yɛrɛ kɔni wulila teliya yɛrɛ kɔni na ni ka reconnaissance offensive dɔ yɛrɛ kɔni sigi sen kan min kun cɛra ni banbaci wale maa caman de bɔnɛni ani na état-major général des armées de ye ni kunnafoniya yɛrɛ kɔni lase communiqué la min carila tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 san 2025 wa communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na état-major b'a yira k'a fɔ ko opération yɛrɛ kɔni kɛra nin don kofɔlen kelen de la ko wa opération yɛrɛ kɔni senfɛ min ye banbaci wale maaw ye olu kɔni kun nana essayer yɛrɛ kɔni k'u bɛ fɛɛrɛ latigɛ ni ka tiɲɛni don an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni kun nka u y'a ye cogo min k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni cɛsirilen n'o kɛra sababu ye n'u kɔni ye fɛɛrɛ latigɛ k'u bɛ boli ka bɔ kɛlɛkɛyɔrɔ in yɛrɛ kɔni na nka u kun tɛ min kalama o de ye k'a fɔ ko min ye an ka Mali fintigilakaw ye k'olu ka teli wa k'u bɛ se u ka baara kɛcogo yɛrɛ kɔni na olu ye banbaci wale maa nin yɛrɛ kɔni bali boli la u ye farapo kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ni ka ɲɛsin u ma wale min kɛra sababu ye ni ka u caman bɔnɛ u ni na ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko ni opération yɛrɛ kɔni kɛra sebaya ye an ka Mali fintigilakaw yɛrɛ kɔni bolo k'a d'a kan u sera ka tiɲɛniba de don banbaci wale maa ninnu kɔnɔ banbaci wale maa caman bɔnɛli la ani na kɔfɛ an ka Mali fintigilakaw sera ka u bolo da kɛlɛkɛminɛn caman yɛrɛ kɔni kan u sera ka minnu yɛrɛ kɔni sɔrɔ banbaci wale maa ninnu bɔnɛli u ni na kɔfɛ yɛrɛ kɔni a yirala k'a fɔ k'an ka Mali fintigilakaw y'u bolo da kɛlɛkɛminɛn minnu kan olu dɔw ye marifaw moto fo ka taa se kɛlɛkɛminɛn suguya caman yɛrɛ kɔni ma minnu utiliselen don kosɛbɛ banbaci wale maa ninnu fɛ u ka wale jugu la ni ka ɲɛsin jamana kɔnɔdenw ale ni fintigilakaw ma état-major général des armées communiqué yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale bɛ foliba kɛ ni ka ɲɛsin an ka Mali fintigilakaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sen donna ni opération in na a b'u fo u ka jateminɛ u ka baara kɛ ko ɲuman ale n'u ka teliya yɛrɛ kɔnɔna ni opération in senfɛ ka d'a kan
ka o yɛrɛ de kɔni kɛra sababu n'u sera ka dimi juguba yɛrɛ kɔni don banbaci wale man na wale min kɛra sababu ni ka niyɔrɔ sigiba man ka lakana yɛrɛ kɔni sabati kala kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min ni banbaci wale man yɛrɛ kɔni olu ka menasi wulila ni ka bɔ niyɔrɔ sigiba man ninnu kan. Sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka jamana kɔfɛ kibaruyaw ye o kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso jamana kɔnɔna na. Araba tɛmɛnen octobre kalo tile fɔlɔ san 2025 Mali, Burkina Faso ale Niger olu ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni maa saba ɲɔgɔn ye dɔ yɛrɛ kɔni kɛ Burkina Faso faaba la ni o ye Wagadugu ye. AES jamanaw ni o ye Mali, Burkina Faso ale Niger yɛrɛ kɔni olu ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni ka ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na u kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la yɛlɛma minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka don kiriko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi u ka jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u da taara se o kow ma ale ni kiribulon kura min yɛrɛ kɔnɔna na sigi AES yɛrɛ kɔni kama u kɔni kumana o kiribulon sigili kow yɛrɛ de kɔni kan an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛlɛma minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka don Burkina Faso ka kiriko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Burkina Faso ka kiriko minisiri ni o ye Maître Heidasso Rodrigue Bayala yɛrɛ kɔni ale bɛ o yɛlɛma ninnu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni da AES minisiri ninnu kulo kan yɛlɛmaba minnu yɛrɛ kɔni bɛ sen na Burkina Faso kiriko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Burkina ka kiriko minisiri yɛrɛ kɔni bɛ hida se olu dɔw ma ko texte min yɛrɛ kɔni bɛ Conseil supérieur de la magistrature ko yɛrɛ kɔni na min ye Burkina Faso autorité maaw yɛrɛ kɔni u bɛ ka segin ko kura ni ka nin fɛn yɛrɛ kɔni kalan walasa ka na ni yɛlɛma dɔw y'a kɔnɔna na Burkina Faso ka carte judiciaire ko o kɔni bɛ ka réorganiser travail d'intérêt général ko yɛrɛ kɔnɔna na don Burkina Faso ka code pénal yɛrɛ kɔnɔna na min ye Burkina Faso ka kiriko minisiri yɛrɛ kɔni ale bɛ ni yɛlɛmaba nin yɛrɛ de kɔni da AES jamana kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni kulo kan ni olu ye Mamadou Kassoge ni ale ye Mali ka kiriko minisiri ale ni Dawuda Aliyo ni o ye Niger de ka kiriko minisiri ye kabini Burkina Faso ka kiriko minisiri kɔni ni yɛlɛmaba nin yɛrɛ kɔni da AES minisiriw yɛrɛ kɔni kulo kan min ye Niger ka kiriko minisiri ni o ye Dawuda Aliyo yɛrɛ kɔni ale ye Burkina Faso maaw yɛrɛ kɔni fo kosɛbɛ ni yɛlɛmaba in na wa y'a yira k'a fɔ yɛrɛ kɔni ko fɔ courage yɛrɛ de kɔni ka k'i la walasa i ka se ka ni ɲɔgɔnna yɛlɛma yɛrɛ kɔni don i ka jamana kiriko kɔnɔna na wa ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'a ka ŋaniya yɛrɛ de kɔni Burkina Faso bɛ ka ni yɛlɛma min yɛrɛ kɔni don a ka kiriko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko ka fɛɛrɛ latigɛ Mali ale Niger yɛrɛ kɔni fɛnɛ kan o yɛlɛmaw ladon u ka jamana kiriko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye an ka Mali kiriko minisiri yɛrɛ kɔni ni o ye Mamadou Kassoge ye ale fɛnɛ bɛ foliba kɛ kosɛbɛ k'a yira k'a fɔ ko Burkina Faso bɛ ka ni yɛlɛma min yɛrɛ kɔni don a ka kiriko kɔnɔna na ko nin ye yɛlɛma cogo ɲumanba ye wa y'a yira k'a fɔ ko wale in yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ne ka na ni amélioration ba yɛrɛ de kɔni Burkina Faso ka kiriko kɔnɔna na wa ale fɛnɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko a ka kan yɛrɛ kɔni min ye AES jamana tɔw ye ni o ye Niger ale ni Mali yɛrɛ kɔni ye ko olu fɛnɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka ni ɲɔgɔnna décision yɛrɛ kɔni ta u ka kiriko yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka da kan ko yɛrɛ kɔni bɛ kɛ sababu ye ni AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kiriko texte bɛ dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye jamana saba nin ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni kan ni hakilina falen falen kɛ yɔrɔ yɛrɛ kɔni na u bɛnna ko kelen yɛrɛ kɔni kan ni o de ye ko ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ka AES ka kiriko texte yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye ni décision min yɛrɛ kɔni taara AES ka kiriko minisiriw yɛrɛ kɔni fɛ ko kɔni bɛna kɛ sababu ye ni AES bɛ fɛ ka fɛɛrɛ min yɛrɛ kɔni latigɛ ni ka cour pénal de l'AES min yɛrɛ kɔni sigi sen kan don n'a nataw yɛrɛ kɔni na k'a bɛ kɛ sababu ye ni ka o cour pénal yɛrɛ kɔni sigi fɛnw yɛrɛ kɔni sigi sen kan dɔɔni ni ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni b'a yira k'a fɔ k'an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min AES jamanaw yɛrɛ kɔni k'olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni k'u fangaw yɛrɛ kɔni fara ɲɔgɔn kan ka kiriko dɔ yɛrɛ kɔni sigi jamana saba nin kɔnɔna na kiriko min yɛrɛ kɔni fanga b'a la kosɛbɛ wa a dalakɛɲɛnen don k'a kɛ kiriko yɛrɛ kɔni minnu yɛrɛ kɔni faralen don ɲɔgɔn kan wa an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi gɛlɛya minnu yɛrɛ kɔni bɛ AES jamanaw yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko kiriko texte yɛrɛ kɔnɔna na dalakɛɲɛ ni o gɛlɛya ninnu yɛrɛ kɔni an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi min AES jamanaw yɛrɛ kɔni olu bɛ fɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen latigɛ ni ka jamana ninnu dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye domaine bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni kɔnɔna na wa u da yɛrɛ kɔni bɛ ka se kiriko yɛrɛ de kɔni ma an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi a mɛnna u bɛ k'a fɔ k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ne ka AES jamanaw yɛrɛ kɔni ka kiriko texte bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye wa AES minisiriw yɛrɛ kɔni ka octobre kalo tile fɔlɔ tɛmɛnen san 2025 ɲɔgɔn ye yɛrɛ kɔni na u bɛnna kan k'a fɔ k'u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka AES ka kiriko texte bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni dalakɛɲɛ ni ɲɔgɔn ye walasa yɛlɛma minnu kan ka don a la ale ni majɛ minnu yɛrɛ kɔni b'a la ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka olu bɛɛ lajɛlen dafa tarata tɛmɛnen septembre kalo tile 30 san 2025 Faransi fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ Afrique du Sud ka lasigiden min yɛrɛ kɔni bɛ Faransi jamana kɔnɔna na ni o ye Nkosinati Emmanuel yɛrɛ kɔni Faransi ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni taara bɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ kɔni su kan Faransi jamana faaba la ni o ye Paris a yɛrɛla k'a fɔ ko Afrique du Sud ka lasigiden min yɛrɛ kɔni tun bɛ Faransi jamana kɔnɔna na k'ale de fɛnɛ tun ye Afrique du Sud maaw yɛrɛ kɔni ka représentant ye UNESCO maaw yɔrɔ la ko wa a si bɛ san 58 la an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ
yɛrɛ kɔni kɛra bisigɛli bɛ ka kɛ k'a fɔ ko nin ma kofɔlen ye a yɛrɛ faga yɛrɛ de kɔni ko maa si m'a faga kabini Faransi finitigilakaw yɛrɛ kɔni bɔra nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni su kan u ye sɛgɛsɛgɛli baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛ u y'a yira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baaraw kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye Nko Senati Emmanuel yɛrɛ kɔni ko ale de yɛrɛ faga k'a y'i jɔ a ka hôtel yɛrɛ kɔni étage 22 na k'i fili ka jigin fo dugumana na ko kabini tɛnɛndon septembre kalo tile 29 san 2025 Afrique du Sud ka lasigiden yɛrɛ kɔni kun tununnen don a muso yɛrɛ de kɔni kun ye Faransi finitigilakaw yɛrɛ kɔni alerte k'a yira k'a fɔ ko ale cɛ yɛrɛ kɔni ye message dɔ yɛrɛ kɔni ci ale ma message min ale jɔrɔ kosɛbɛ ko yɛrɛ de kɔni na a bɛ Faransi finitigilakaw yɛrɛ kɔni alerte u ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka ale cɛ yɛrɛ kɔni ɲini kabini Afrique du Sud ka lasigiden muso yɛrɛ kɔni ni kunnafoniya in da Faransi finitigilakaw yɛrɛ kɔni kulo kan olu ye fɛɛrɛ latigɛ yɛrɛ kɔni ni ka Afrique du Sud ka lasigiden yɛrɛ kɔni ka téléphone localisation min yɛrɛ kɔni jaabi bɔra o y'a yira k'a fɔ ko nin ma kofɔlen in ka téléphone yɛrɛ kɔni ka localisation laban kɛra bolo in kungo kɔnɔna yɛrɛ de kɔni na o wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni Faransi finitigilakaw yɛrɛ kɔni u ka bolofara da wuli teliya la ka taa nin ma kofɔlen ɲinini baaraw yɛrɛ kɔni kɛ Paris Ouest yan fanfɛla fɛ o ɲinini baaraw yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na u sɔrɔla ka taa bɔ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔni su kan o y'a yira k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli baara minnu kɛ ko bɛ ka bisiya k'a fɔ ko nin ma kofɔlen y'i fili ka bɔ a ka hôtel étage 22 de la fo dugumana na ko wale yɛrɛ de kɔni kɛra sababu ye ni k'a bɔ nin ani na nka kɔni bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Paris parquet maaw kɔni y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ k'u ye sɛgɛsɛgɛli baara dɔw yɛrɛ kɔni daminɛ nin ko yɛrɛ kɔni kan ka d'a kan ko baara fɔlɔ minnu yɛrɛ kɔni kɛra o y'a yira k'a fɔ ko a y'a yɛrɛ faga yɛrɛ de kɔni nka k'u bɛna sɛgɛsɛgɛli baara wɛrɛw yɛrɛ kɔni kɛ walasa ka se k'a dɔn n'a sɔrɔ nin ma kofɔlen y'a yɛrɛ faga yɛrɛ de walima n'a sɔrɔ maa de ye a bɔnɛ ani na Nko Senati Emmanuel ale kɔni sugandira ni k'a kɛ Afrique du Sud ka lasigiden Faransi jamana kɔnɔna na kabini san 2024 février kalo yɛrɛ kɔnɔna na o yɛrɛ k'a fɔ ko fangaba bɛ nin ma kofɔlen yɛrɛ kɔnɔna na Afrique du Sud jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni Afrique du Sud autorité maaw yɛrɛ kɔni olu y'a yira k'a fɔ ko kɔni ka condoléance bɛ nin ma kofɔlen n'a ka denbayaw yɛrɛ kɔni ko wa sɛgɛsɛgɛli baaraw yɛrɛ kɔni bɛ sen na Faransi jamana kɔnɔna na n bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi walasa ka se ka dɔn ni ma kofɔlen yɛrɛ kɔni sara lahalaya minnu kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale ni ko min yɛrɛ kɔni kun b'a la fo kana kɛ sababu ye n'a y'a yɛrɛ faga yɛrɛ kɔni kunu alamisa octobre kalo tile 2 san 2025 Colombie jamana ɲɛmaa ni o ye Gustavo Petro yɛrɛ kɔni ale ye laseli kɛ a ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ kɔni kan ko Israël yɛrɛ kɔni ka ambassade ka baarakɛla fɛn fɛn bɛ Colombie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na k'olu Colombie autorité maaw bɛna na Israël ka nin baarakɛla nin bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na Gustavo Petro yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ni ale de ye Colombie jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na a yirala k'a fɔ ko min ye Israël yɛrɛ kɔni k'a ka finitigilakaw ye binkani wale kɛ ni ka ɲɛsin bateau maa dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu kun bɛna taa dɛmɛ don kɛ ni ka ɲɛsin Gaza maaw yɛrɛ kɔni ma ko o bateau in dun yɛrɛ kɔni kun kɔnɔna na olu Colombie ka jamana kɔnɔden 2 yɛrɛ de kɔni bɛ yen ko attaque yɛrɛ de kɔni kɔfɛ olu Colombie autorité maaw yɛrɛ kɔni y'a décidé ni ka Israël ka ambassade ka baarakɛla maa bɛɛ lajɛlen gɛn ka bɔ u ka jamana kɔnɔna na Colombie ka jamana ɲɛmaa yɛrɛ kɔni ma dan nin dɔrɔn yɛrɛ kɔni ma a ye kuma caman fɔ ni ka ɲɛsin Benjamin Netanyahu ma ni o ye Israël premier ministre yɛrɛ kɔni a y'a yira k'a fɔ ko n'a sɔrɔ ko kuma yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ni o de ye ko min ye Israël yɛrɛ kɔni k'a ye attaque kɛ ni ka ɲɛsin bateau maa dɔw yɛrɛ kɔni ma minnu kun bɛna taa dɛmɛ don kɛ Gaza maaw yɛrɛ kɔni ko n'o kuma yɛrɛ kɔni ye tiɲɛ ko b'a yira k'a fɔ ko min ye Benjamin Netanyahu yɛrɛ kɔni k'a ye crime international wɛrɛ kɛ diɲɛ kɔnɔna na ko libre échange bɛnkan sɛbɛn dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ Israël ale ni olu Colombie yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn cɛ la ko an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi olu bɛna dankari o bɛnkan sɛbɛn yɛrɛ kɔnɔna ni Israël ɲɔgɔn cɛ la ka d'a kan ko min yɛrɛ kɔni Israël k'ale ko dama tɛmɛ ko fɛnɛ tɛmɛlen kɔfɛ Israël ka ambassade ka baarakɛla fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ olu ka Colombie jamana kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen gɛntɔ don ni ka bɔ yen nɔ Colombie kunnafonidilaw yɛrɛ kɔni ka kɔrɔfɔ la ko Colombie jamana ɲɛmaa ni o ye Gustavo Petro yɛrɛ kɔni ko ale ni décision yɛrɛ kɔni ta wagati min na o y'a sɔrɔ min yɛrɛ kɔni ye Israël ye ko a ye attaque yɛrɛ kɔni kɛ ni ka ɲɛsin bateau maa dɔw yɛrɛ kɔni ma bateau maa minnu yɛrɛ kɔni kun bɛna ta dɛmɛ yɛrɛ de kɔni don Gaza maaw ye ko wa bateau yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Colombie ka jamana kɔnɔden 2 de kun bɛ yen ko yɛrɛ de kɔni kɔfɛ min ye Colombie autorité ma olu kɔni y'a décidé ni ka décision yɛrɛ kɔni ta ko min ye Israël yɛrɛ kɔni ka ambassade ka baarakɛla maaw ye k'u bɛɛ lajɛlen gɛnnen don ni ka bɔ Colombie jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ale ni libre échange bɛnkan sɛbɛn min kun bɛ Colombie ni Israël ɲɔgɔn cɛ la ko da bɛna nakari o bɛnkan sɛbɛn in na
Sommet des chefs d'État dɔ yɛrɛ kɔni bɛ sen na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi yɛrɛ kɔni Danemark jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na o sommet des chefs d'État in yɛrɛ de kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko min ye européen jamana ɲɛmaa caman ye k'olu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ o ko hukumu yɛrɛ de kɔni kɔnɔna na kunu alamisa octobre kalo tile 2 san 2025 min Emmanuel Macron n'o ye Faransi jamana ɲɛmaa ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko drone fɛn fɛn yɛrɛ kɔni mana na Union européenne jamana dɔ ka espace yɛrɛ kɔni violer ko drone nin bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lagosi ni ka u bin yɛrɛ kɔni ko kuma yɛrɛ kɔni banna ye Emmanuel Macron ni ale de ye Faransi jamana ɲɛmaa a ka kɔrɔfɔ yɛrɛ kɔni na k'a ka kan k'u ka cikan jɛlen ale ni cikan kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ yɛrɛ kɔni lase cogo min a bɛ se ka faamuya ko drone fɛn fɛn yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni a bɛ olu Union européenne maaw yɛrɛ kɔni ka espace aérien yɛrɛ kɔni violer ko drone nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni risque ba yɛrɛ de kɔni Union européenne jamanaw bolo ko yɛrɛ de kɔni na olu Union européenne maaw yamaruya bɛ olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bolo ni drone fɛn fɛn yɛrɛ kɔni ye u ka jamana ka espace aérien violer ka fɛɛrɛ latigɛ ni ka o drone nin yɛrɛ kɔni gosi k'u tiɲɛ Emmanuel ma dan nin dɔrɔn ma a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni yɔrɔ kofɔlen kelen na a bɛ welemada kɛ ni ka ɲɛsin européen yɛrɛ kɔni ma k'u kana u fanga fara OTAN maaw yɛrɛ kɔni kan walasa pression min yɛrɛ kɔni bɛ Russie kan bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ka dɔ fara o pression in kan ko navire clandestin minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni o bɛ ka kɛ sababu ye ni Russie ale kɔni bɛ ka se ka a ka pétrole yɛrɛ kɔni labɔ ni ka taa ni u ye jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko min ye Union européenne ye k'u fanga yɛrɛ kɔni fara OTAN maaw fanga yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka pression ba yɛrɛ kɔni kɛ Russie ka o navire ninnu kan cogo min fɛn ninnu kana na se ka bɔ ka d'a kan n'u sera ka pression ba yɛrɛ kɔni kɛ Russie ka navire ninnu yɛrɛ kɔni kan k'u bali yɛrɛ kɔni ka pétrole yɛrɛ kɔni labɔ ka taa n'a ye kɛnɛmana yɛrɛ kɔni ko bɛ kɛ sababu yɛrɛ kɔni ni ka caman ba yɛrɛ kɔni bɔ Russie ka musaka dontaw la a ka nin kɛlɛ in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi ko wa ni wale in yɛrɛ kɔni kɛra wariba tɛna na kɛ Russie bolo bilen k'a fɔ k'a bɛna na a ka nin kɛlɛ in yɛrɛ kɔni financer ani Ukraine bɛ min na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi Faransi jamana ɲɛmaa bɛ misaliya yɛrɛ kɔni ta k'ale wagati tɛmɛnenw yɛrɛ kɔni na ko navire dɔ yɛrɛ kɔni tun bɛ Faransi ji sanfɛlaw yɛrɛ kɔnɔ olu bɛ ka bisiga min yɛrɛ kɔni na k'olu ka fintigilakaw yɛrɛ kɔni ni navire in yɛrɛ kɔni lajɔ ni k'a kɔnɔnaw yɛrɛ kɔni woloma walasa ka se k'a lajɛ n'a sɔrɔ fɛn bisigalen t'a dɔn kun t'a kɔnɔna na Emmanuel Macron kɔni y'a yira k'a fɔ ko walasa u ka se ka ni laɲini yɛrɛ kɔni sabati k'a b'a laɲini européen yɛrɛ kɔni fɛ u kana fara coalition des volontaires maaw yɛrɛ kɔni kan ni o ye jɛkulu min kɔnɔna na jamanaw bɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ ka Ukraine jukɔrɔmadon ni kɛlɛkɛminɛn dilen a ma ani Russie ka nin kɛlɛ in na an bɛ wagati min na i n'a fɔ ko bi k'u kana fara o coalition ale ni OTAN maaw yɛrɛ kɔni kan walasa ka se ka fɛɛrɛ latigɛ ka Russie ka nin navire nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bloquer cogo min Russie ale kana na se k'a ka pétrole yɛrɛ kɔni labɔ bilen ni ne bɛ dan sigi an ka bidon kibaru la an b'an kanubaga n'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ aw hakilina jigin k'a bɛ se k'an dɛmɛ ni kunnafoni ni kan ni n'a carilen ani ka hakilinaw di hakilina diyɔrɔ la wali kɔfɛ an b'a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma